Allah
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
والحمد لله لا إله إلا الله
fa ya rabbi ala ka minanye ala ka kale jina saray amadel ala fa ya rabbi o ko debi be kaburu kono ala ka ke yele anye kaburu kono wogo lahara siratu tigale ka aka gele amadel ala fa ya rabbi ala ka ke ka siratu tigen no yanye ala ka hene sanga dabago ma anga shego ananga kudwa ananye joyoro amadel ala fa ya rabbi ala ka ke ka kale jina sofre ala ka freli kaya kale jina sola ala ko kala kira bunya ko son ala ko ke qur'ana bunya ko son salli ala rasul karim alhamdulillah hamdan kaseera ama ala fu ko sabaka ala barakada ma jambate bi seli foli ka sagaka ka kura ya a foli ti ban a kerengere ma ame foli tabi ka anyashi anga kalamlo musokrobaw ma ambaw ambu fo ka o barkada mo be fo e yeranya chila selincani na ambora ka misri tapi koli ko kuma ambora ka weleda aya akonina ama bereye o ya fo ko nyuma no ta ama mai ha tiɲɛ de ka fɔra ala kira ko ko kulul haqq wala ala nafsika kika tiɲɛ fɔ ay nabi yɛrɛ kun kan ha ama mukaddamu ye ama mukandanye kuma tɛ kalandema wa anya kuma fɔ ya ka fɔ ko sɛbɛ bon hakilila kɔni kuma in fɔra wa mɛna wajul yɛrɛ kun de ni ye ala ko kuranana kɔnɔ fa zakiri in nafa'ati zikra سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا ala kirama ko mawdo maw hakli la jigi na soro hakli la jigi be nafake maw hakli la jigi o qoroba ira wajuli ten nafake yoro mina ko na ali kana ke o de ka kusana keli ko imbe banawo amme ka fengo fe mirana amme ka fengo fen fo qur'ana ya be fo ka ba pew e bi se ka ti janyeta de ta wal ma bi se ki ni do ngonde ta wala anga kalamblo musoro baw no ya ambawe ambu fo ka klabu fo ka bi seli surunyana mo ma fu ye ko ay na tapi ko de la mashi ma fu ye olu yere de abo yere la dondo kana chwanga dro ku na tapi ko o misiri nkono na tapi bebo ana finu ka bebo ka beko ala ka ke aljina saray ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako mamini kala kelen tagabo misiri kono kala kele iye nyama kala kelen ye misiri kono eliyo tagabo misiri kono baraji nyini koso iyo tagabo misiri kono misiri sanunyali de koso ako lahara jodo misiri debe ke shere o tigila moy lahara misiru de be ke batomba ha batomba wala akono mawde olu de be do akono ubi moni oluwe ubi togomani oluwe akono moko we misiri tayoro de ni de ala ko qur'ana kono inna masajida lillah fala tad'u ma allahi ahada akon misiru ye ala de tay akada foi wele misiri kono fona kera allah subhanahu wa ta'ala ala yɛrɛ ka so min yɛrɛ fɔ kuranna kɔnɔ ko ale de ka so do k'ale ala ka so do o ye misiri de ni maa min y'o sanuya i y'i yɛrɛ de sanuya ni maa min y'o sanuya i y'i ka diinɛ de sanuya ni maa min y'o sanuya i y'i ka kira ka diinɛ i y'a ka taasira de bonya i y'a sanuya o la kalanbulon muso a y'a kan bɛn yan parce que fɛn ye fila de ye mɔgɔ i bɛ baara dɔ bɛ i b'a kɛ ala kama mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ baara dɔ bɛ u b'a kɛ fɛn kosɔn han waritigi ka da n'i y'a ye mɔgɔ min b'a fura don o don a bɛ sara de nka maa min wulila ka da ala kama ala ka so kɔnɔ ala kama kana ala ka so sanuya n'i bɛ alajinɛden ɲini kana tɛmɛ o la dɛ o de don musokɔrɔba ninnu an bɛ ninnu fo aw fo da tɛ an bolo a ka diinɛ ba la a bɛ fo o la ka a marahaba a bɛ baara min na diinɛ a pied dira maa caman ma o t'o la dɛ
abi bara mina dinen gloma tara ka di ma chama ma to la de an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ɲɔgɔn nɛgɛ n'a ye ɲɔgɔn nɛgɛ ya lahara an bɛ taa jahannama kɔnɔ maa si tɛ se ka maa si kuma bɔ o de kosɔn an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o de ɲɔgɔn tɛ ko in na n'an sara o tiɲɛ kan ala b'a dɔn an sara tiɲɛ kan o la an b'aw fo ka aw barika da k'a ɲini ala fɛ a ye baara min kɛ nin ye ala k'a kɛ alijinɛ sara ye u ye yan bɛɛ fura seli ɲɛkɔrɔla la hali kalanso kɔnɔna musokɔrɔba ninnu u ye u donna bɛɛ kɔnɔ k'a bɛɛ fura an mɔmusow ne yɛrɛ ka yɔrɔ u bɔra yan ka taa ne ka yɔrɔ fura fɔ ne ka yɔrɔ ka ne ka sokɔnɔna ni ka kɛnɛmana bɛɛ fura a dɔw yɛrɛ taara bali ne sigilen na fo ka ne yɛrɛ fɛ n k'a kɛra cogo di o ma ɲininkali kɛ ko foli banna dɔrɔn ayiwa o bɔra yen fana ka na yan baara tɔ min bɛ yan so kɛnɛmana n'a kɔ kana k'a bɛɛ bali ye seli ɲɛkɔrɔla la u y'o kɛ sanni selidon cɛ o tumana fɛ aw sara bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'aw sara ala ka den bɔ aw la ala ka mɔden bɔ aw la walima ala ka den bɔ aw la minnu ni o bɛna jɔ ni ala ka diinɛ pied sini an b'o ɲini ala subahanahu wa ta'ala fɛ ala ka aw denw ala k'u kɛ aw dusumalaw ye sabula adamaden ni bangena diɲɛ na ni woloden n'a ma se ka i dusu suma a ka gɛlɛn dɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ aw ye ala kana dangaden bɔ aw denw na ala k'o kɛ ala kira kosɔn sɔli ala rasuli kɛrim o kɔfɛ an bɛ an ka zawiya cɛkɔrɔbaw an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ marahaba mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛna alimami n'a ka jama ani cɛkɔrɔba minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na kungo jan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko marahaba mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la ka na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ marahaba sabula an bɛna misiri in na yan an tɛna foyi wɛrɛ kosɔn fo n'a kɛra ala ɲɛda de ye wa an bɛna o ala wele fana de kɛ n'o tɛ n'i y'a kɛ ko fɛn wɛrɛ ko don don o don an bɛna juma o juma an b'an sigi yan ɛri kelen ɛri fila an sigilen bɛ nin sigiyɔrɔ in na yan an tɛ k'a foyi bɔ an da kɔnɔ fo n'a kɛra ala ko cogo di ala kira ko cogo di ala ko kuranna kɔnɔ washkuruli wala taghfuru bi a ye ne ala barika da n ka nɛɛmaw la ne ala ye nɛɛma min kɛ aw ye a ye n barika da la ayiwa ala barika da o ma tɛmɛ nin kan o aw bɛna sigi don o don ka ala barika da ala i ni ce e ɲana anw ma i ye dalanen di an ma an bɛ se ka kuma ala i ni ce i ye sen fila d'an ma an bɛ se ka tɔgɔma ka taa e ala ka baara kɛ ala i ni ce i ye bolo fila d'an ma an bɛ se ka e ala ka diinɛ baara ala i ni ce i ye tulo fila d'an ma an bɛ e ala ka kumakan lamɛn nin ye ala barika da di mɛ ala ye nɛɛma minnu k'i ye kan'olu kɛ ka ala kɛlɛ dɛ n'i y'o kɛ ka ala kɛlɛ i pɛridilen bɛ taa lahara an b'a ɲini ala fɛ ala kana an pɛridi ala kana an pɛridi hali bi a y'a cɛsiri a y'a cɛsiri diɲɛ t'i laban wagatinin ko don sɔɔni sisan a bɛ fɔ ko ala ka hinɛ dɔ la e do wa ne do wa walima ne do o do wa ala de b'a dɔn an cɛ la san'o don cɛ a y'a jija a k'a cɛsiri a ka baara juguw kɛ a ye saraka bɔ a ye saraka bɔ a k'a cɛsiri alabato fɛ alakira ye min ɲini nin dɔrɔn de don a y'a cɛsiri n'a y'a cɛsiri o cɛsiri nin a b'o tɔnɔ de sɔrɔ a yɛrɛ ye mɛ n'i y'a i saliya k'a fɔ de dɔ bɛ tan o tɛ k'a kɛ tan walima dɔ bɛ tan o tɛ k'a kɛ tan i t'a kɛ maa ye dɛ n'i saliyara ala ko baara la parce que ko dɔ tɛ k'a kɛ n'o tigi taara jahannama kɔnɔ i fana na taa ye dɛ n'i seliya ala ko kuma fɔli la ko dɔ tɛ k'a fɔ n'o tigi taara yɔrɔ min na i yɛrɛ na taa ye dɛ o de la ala ko a kɛbaabaw maaw b'olu ladege nka maa minnu seliyalen don a kɛli la ka n'olu ladege dɛ n'i y'olu ladege i bɛ pɛridi an b'a ɲini ala fɛ ala kana an pɛridi ala ka hɛrɛ k'an ye seli foli k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw ye ala k'an n'aw sutura ala k'an n'aw wasa ala k'o kɛ ala kira kosɔn sɔli ala rasul ka tila basi t'a la awɔ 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 o kɔfɛ an ka mukadamu an b'u fo hali ni foli bɛrɛ tɛ foli in ye mɛ u bɛ fo dɔɔni
diinɛ baara ɲɔgɔn nɛgɛn t'a la dɛ wala an m'a tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Seko ka baara mukadamu i gulokibatigi man ka ye o yɔrɔ la Seko ka baara i kan ka gulokiba bɔ de k'i cɛsiri Seko ka baara mukadamu dɔ kan ka n'a fɔ e de masa kalannen dɔ mukadamu e ka hakɛ to e k'i sigi kɛrɛfɛ f'i bɛ muruti o tigi bolo mais an bɛ baara min na ne bɛ se k'a fɔ a ma faamu de wala baara in ma faamu de n'o tɛ ni baara in faamuyara ko in ka nɔgɔ kojugu e bɛ min kɛ ne ye e bɛ min kɛ e t'a kɛ ne ye o i b'a k'i yɛrɛ de ye i mana fɛn o fɛn kɛ Seko ko la Seko ko ma daminɛ bi o wa a tɛ ban wala fo ka diɲɛ wuli a tɛ ban wala ni e m'a bonya dɔ bɛ na o b'a bonya o tumana fɛ ni Seko ka baara wulila an bɛ min ɲini mukadamu fɛ an k'an cɛsiri Seko ka baara la an kana ɲɛnajɛ i bɛ se min na o kɛ kana ɲɛnajɛ dɛ n'i ye ɲɛnajɛ i b'o kɛ i yɛrɛ la ko in ye fɛn min ye lahara ɲininkaliw bɛ ko in na sabula diinɛ nguloma dɔ de tara k'a d'i ma tɔgɔ dɔ de dara i la min bɛ se ka diinɛ représenter i sigiyɔrɔ la walima diɲɛ yɔrɔ wɛrɛ la i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ n'o dir'i ma i jija dɛ i jija n'i m'i cɛsiri o la n'o tilarila a bɛ gɛlɛya dɛ mais anw ta ye ne b'a fɔ faamuyabaliya don mais adamaden n'i ye fɛn sɔrɔ nɔgɔya la kojugu o b'a to i t'a valeur dɔn jɔnni ye gɛlɛya kɛ mukadamu y'a ɲinini na yan an ka Seko foniseri Seko ladiri Seko kilelen ala ka cɛba ale de ye a ta ka i kɛrɛnkɛrɛn n'a ye ka i lajɛ cɛsiri dɔɔnin b'e la ni ye nin d'i ma peut-être a na dɔ fara o ka cɛsiri kan cɛsiri dɔɔnin b'e la ni y'a d'e ma a na dɔ fara e ta kan dɔɔnin b'e la ni y'a d'e ma a na dɔ fara e ta kan mais n'o kɛra e bolo jigin ko ye dun i ka Seko janfa dɛ ne ye nin kuma in fɔ yan ala ma mɛn selidennin tɛmɛlen n ko mukadamu an ka wuli an ka baara kɛ baara tɛ k'a kɛ koyi baara tɛ k'a kɛ dɛ torikaden bɛɛ la Mali torikaden bɛɛ a y'u ta k'u lajɛ a k'u ka mukadamuw lajɛ a ka mukadamuw lajɛ olu mukadamuw bɛ baara mun na a k'a lajɛ mais i kana anw lajɛ an tɛ fɛn na dɛ an ka wuli an k'an jɔ an ka se k'an ka Seko kunna wolo n bɛ min fɔ an ɲɛna o ye nin ye Seko dalen bɛ kaburu kɔnɔ bi lahara ale de bɛ waso ni anw ye a ye cɛ minnu sigi ka cɛ minnu ala ka jala ta k'a di u ma lahara ale de bɛna waso ni anw ye mais n'i kɛra i ka Seko kuma suliba a m'o yira i la o a ye min yira i la n'i banna k'o kɛ o na y'o k'i yɛrɛ de la perdi de ye e ta ye mais Seko y'a ka baraji sɔrɔ ka ban o tuma n bɛ min ɲini aw fɛ a y'a cɛsiri Seko ka du bɛ yan a ka wolokansigiw bɛ yan a denw bɛ yan ni Seko tɛ yen a denw bɛ yan olu y'a yɛrɛ ye o tuma a ye min kɛ Seko ɲɛna a y'a jija a ka se k'o k'a denw ye o de ye ko in ye o de bɛ ko in sinsin mais n'i y'i ka bonya filɛ n'i y'i ka setigiya filɛ mukadamu bɛ yen nɔ o ka se ka bon i ta ye dɛ nka o b'an ŋunuma a ka Seko ye dɛ walima a ka Seko den ye dɛ o tumana fɛ kan'i ka kusaya filɛ kan'i ka bonya filɛ ala filɛ baara min n'i ka Seko y'a kalifa i la i k'o baara in lajɛ i k'o layidu dafa kana tɔn ka dingɛ i bolo an b'a ɲini ala fɛ ala kana an ka layiduw jɛngɛ an bolo ala k'o kɛ ala kira kosɔn sɔli ala rasul anw ye baarakɛdenw de ye ni baara dira an ma cogo min na an k'a kɛ n'i ma se k'i ka baara kɛ e bɛ ɲininka i ka baara la la taziru waziratun wizra ukra mɔgɔ t'i ɲininka mɔgɔ ka jurumuna lahara dɛ bɛɛ kunna donni y'i ta de ye i ye min kɛ i bɛ ɲininka o de la o tumana fɛ ala k'an ni sababa bɛɛ an ka Seko ala k'u mɛn an kɔrɔ o kɔfɛ an ka mukadamu kumare an ka cɛba in cɛsirilen a ko voyage b'a bolo k'a bɛ na voyage k'u ka dugawu k'a ye ala ka se ka voyage in kɛ hɛrɛ la k'a don hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la
ko ka dugawu ba k'a ye an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka voyage in don hɛrɛ la ala k'a bɔ hɛrɛ la a taa kun ye min ye tigitigi ya rabbi ala k'o dɔgɔya ye ala k'o kala kira yɔrɔ ma kosɔn sɔli ala rasuli kɛri o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba dɔ Basidi ko Basidi tɛ mun tun bɛ bɔ Mundugula ka na wala cɛkɔrɔba in k'a fari ma d'a la kosɛbɛ donc ciden nana ci fɔ bi ko k'a fɔ sekow ɲɛna k'u ka dugawu kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a fari lafiya ala k'a lafiya pewu ala ka farigan ban ala k'o kala kira kosɔn ala k'o kɛ kuranna bonya kosɔn sɔli ala rasuli kɛri aba wala ni ala sɔnna hakili la ci o la ni ala sɔnna an bɛ wuli sekow bɛ taa dugawu k'an ye kɛnɛ ma i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ ala ka hɛrɛ k'a ye a k'a ka hamiw siri a k'a ka ŋaniyaw siri an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ka hamiw dilan ala ka laɲiniw sabati sɔli ala rasuli
kana segin ke